200 et quelques millions de dirhams. Non, million mesdames, mouni 100 fois. Akachani moro bairiga, apnomu rasoro. Plus de quelques milliards. Ou farfradonga. Mais Bouma ta kuye afuna atani sur tout la Bouma bel ta. Mais n'était de Bouma bel imagine. Bouma bana Saka ne fait Bouma yerin tagni. Bouma kadni net tira Bouma la fois ta. Ay sakano fo sakano. Ay suko uri no kokoro. Ay sakano fo ay suko uri. Erreur BP. Ay non. Mais aya to mfeneka kuma ni makuma be jogine. Ana bika kuma mu foke, ana bika kuma mu fo tiende do wallahi. Ana bika fenfe fo tiende do. Ana kuma te fo nyogo isa, ana tiende fo nyogo kwa wallahi. Obe ana ke 2 minutes ne ka 2 minutes do sapara. Aba kuma be ti mo were ma 2 minutes. Ne ma se ka miri jiyo kono. Ani akungata jo. Gurubine flana na ne kumbo fene fe ni gurubine peri. Parce que gurubine flana de be malla. Quel est mes habitudes follow? Bajo. Allah, ça va les ça. Allez no ne ku se ka so ma doni na le feneta yi. Une fois que aller ko aliko al ni sangolo bora duguma ko ka da duguma ko loka. Mais ay kuma ba foyane. Ni ya ye fene Sénégal modu be bora, non Sénégal modu buka mori yakao. Mais Sénégal modu bora. Avec la bouche de lui là. Oh là, moro bora. Olay, mais fait fouchiment to sira mali doni be bora coupe betanya ye tirabula ya. Tirabula ya ina. Jusque fou bruce kono moko. Kata duba kono moko na fou bruce kono moko. Moko shite tele maboka foko ne koni mai ko malite gaine mai. Ce que tu veux dire que anga doni ya bafuera. Non, doni baga do bora de. Doni baga bora. Nemoye. Otiki be doni kenisi furude. Bandugu jabara bora Burkina Faso. Sinayo ka sorti do na go sinayo. Iye ni kele mi ke ala yi prokoto kana songa dafa fulana. Ni be se imaku. Ako SK Mali bolo SK fe na je kosobe. Bandugu bora ka kuma fu. OK. Minu bora ko mako do ko Morgan. Aye sabali parce que kuma tellement de concentré londo do kuma be bon on kono. Tellement tout so kasele do bi quoi. Mali. Parce que moko ye ni chei pla yoro mna atei. Atei ala shuli faratei. Anga po okonona la nebe seka mufo demba o demba yi moko mo denjira ni kanino beka wulu ko choko dunko moko ala taichi ala kira taichi ala ko kalebe nyuma kala demetuka mna lebe juguma kala fene demete noteni nunu fe tagara o ka jila tuku wallahi bile musigi pango shiti seka bara nyuma ketuko des maçons ka wuli ku donko de A jusqu'à Z ou kana senge wa do yere kana fo ko ce sont des histoires ko foi ta soro niye gardien yere chate me gardien yere ku ta to la folo jigi 3 millions na mara biminde de jigi yere ku ta to la anga bo o konona la ne be fe o be paga mogo maka mogo mine ko ludo kasola kasoro kaso bomba tigube appelé obe baka mogoma ko fere ke lauda donata borata obe baka luma kasoro mitomani flomani supermanu be parce que ni ba ni superman de na ya tege flikata Italie aba tege flikata Barcelone aba tege flikata Farasi aba tege flikata ni mori duguba yala lay mafa ne mori duguba lay imafa ana baba ala de ne ka keleke bien ne kile joli ne ka na te se fena de ne ma fonga te se mori barala ne ba te putre non si bara ay Italie non si be fa ay Italie non si be na te se mori barala na politique ne ma Italie non si ne ma fonga te se musuminela ATCD na fora ko ka sigi machinga na le o malibe kay malibe bugo dani le bina ke jogo dani le bina ke jogo Malion da
Dani. Est-ce qu'il y a famille? Donc Mali doni kala munu yere be bokku sigi erezoga ambe gay ni Allah sona Allah maso Allah kan kiska kulu bakem arsaka furuna Allah ka yakoma mugo yere silame den yere manga ni kuma sugu fo sangulo fe fera ka Dani ebe mo kanga chejo ko fo Mali ka kuputa ndaro Dani le bina ketu gam donc même c'est ka mun fo Mali tun yere anga so yere folo ni mitomani mubora obe filobani mubora ka foko Mali be kay wallahi bile u kan batiki kama faratigi adama bora bora ya tuguni mais tellement que mien ne toronga janatike kono quoi Malien mata jigi fode Malien wu yesi sine ko so de makameta fo kale de kra sababu ko anye timisi ganyango wade na ala fene ko kayo ko me retour kaula 2025 note kamini kani damina na Malien madini kani yo ko Malmo takma di mogoro mesela kuma muye Mali buko biya mesela kuma fo yin na be dawo ne kani bolonda sina ko de ambugo ay ko ki para mun ko de akanga zoru sensi ouais allez comment le sens de le football en fait voilà le kuma bolonda ro de kan on bolonda nawo ani munu muri barake an suma barake c'est-à-dire bolonda na ikelemse iga muri barake ikelena ibsega biro jumna ite bana ibe bolonda tokota alna batira gana iba tokota ikelemse oke ibe domi ibe a fura rebe dima situlu rebe to ga mu sira ni ta bolonda na mais jamakulu ka jamakulu ta ka barake ni jamakulu ka taa don dingɛ kɔnɔ i y'a don dingɛ kɔnɔ baara min kama ni ala la tigɛ n'o o ko sabatira n'i ka kumakan ye n'a ko ɲɛna i bɛ segin tuguni de ka taa o fɛn bɔ dingɛ kɔnɔ o tana cɛlen i bɛ kura wɛrɛ de kɔnɔ mais n'i y'o to o dingɛ kɔnɔ ça veut dire i y'a to minnu kama n'olu ye a tɔgɔti n'olu ye a sanga sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ jugu kan a joru bɛɛ bɛ minɛ ka siri a si tɛ se ka balontan tuguni ayiwa sinaɲɔgɔn de y'an ka joru siri k'u kɛ kaki parce que a taara mun don dingɛ kɔnɔ a ma taa bɔ ala ka barika de la n bɛna mun fɔ a ɲɛna anw sigira cɛkɔrɔbaw kɔrɔ depuis an ka mɔgɔ segu ni mɔgɔ min bɛ segu dɔn segu ye dɔɔni jamana de ye tu vois depuis anw fitinin anw bɛ sigi cɛkɔrɔbaw kɔrɔ u bɛ ko minnu fɔ an ɲɛna hali i kelen n'i ye ko dɔ kɛ fɛn dɔ la sisan mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ka mori i bɛ se ka ko dɔ kɛ fɛn dɔ la sisan k'a don ka dingɛ sen k'a k'a kɔnɔ n'o ko ɲɛnabɔra i bɛ taa yen yɔrɔ la k'a dingɛ sen k'a bɔ a kɔnɔ ça veut dire o y'a ɲama tiɲɛnen mais n'i y'a to a kɔnɔ a ko bɛ tila ka segin i yɛrɛ ma i yɛrɛ bɛ tila ka don a da fɛ a bɛ komi n'i yɛrɛ sen k'i yɛrɛ kɛ dingɛ kɔnɔ. est-ce que mɔgɔ bɛ mori baara kɛ ka Sénégal an ka bi match lajɛ jour tun bɛ cogo min na ne ye Sénégal kɛ mɔgɔ tɛ mori baara kɛ ka Sénégal on dirait n'i ye malo bɔrɔ ta k'a siri u kɔ la i tɛ se ka balontan quoi j'ai passé par là an tɛmɛna nin yɔrɔ la i b'a dɔn segu ye kare kɔnɔ balontan na ye u delila k'a dɔ kɛ anw na ye a bilala ci a don c'était final don de kun an équipe fila bɛɛ taara ko dɔ kɛ a donni kama dɔ ye tori ɲɛnama k'a ta k'an to président na ka tori ɲɛnama ta ka tori kantigɛ ka jeli kɛ ka golida sɔn ni mɔgɔ k'i bɛ bidon i b'a rate jaja an fana ka entraîneur taara dɔ fɛ yen o fana ka baara kɛ anw ye o fana taara dugukolo jukɔrɔ i b'a dɔn match banna a don an ye turu bi kɛ an gagné tout le monde a tiré même remplaçant a tiré a don et ça an seginna kan quoi mais match banna u ɲinana ka taa fɛn bɔ dingɛ kɔnɔ an bɛɛ y'a bana kɛ parce que cɛkɔrɔba y'a fɔ ko n'an gagné ko ka taa a bɔ mais tellement an gagné u ka hakili bɔra a kɔ cɛkɔrɔba ko n'an ma taa bɔ ko an bɛɛ b'a farigan kɛ Mali bugɔli
Mali bugoli comme si on de bora ka ke dawla ka ire sosoka to obene to bora de parce warko maliko fe ni warko fora de kenema ibe be kenema mo shima bore a brete jonye longtemps ire de sinanyo de kra sababu a danjuma adabara na de moni ke mala adabara sinanyo de ansiria atramu do joro ama yini malio fe ama fe Zagalo tabuma. Attends, quoi c'est le tabuma? Tramudo de ngora katabu. Sinon je nous atu ye bolanda na tuguni u kakere be da sirala. Parce que mo dona dugo sa na matabo abi jurunga. Abi juga. Aywa. Wala ni kalo bola kan kalo shukura comment siri. La mata abo dugo juro abi jurunga. Abi na clara fo ko zagalo ni fo $2. Ni bolanda ni ko be sa Zagalo e ka mo video de ka tige dembo beka yu kata sama ka bwaka suyi ngono akata labo ubeka yi Zagalo il faut que dari ni vole comme vole mu dari ko de ballon d'or ko Zagalo Daniel Zagalo comme il a joué là Zagalo qu'est-ce que le Mali même qu'est-ce qu'on doit faire maintenant en fait pour que en équipe nationale se ka fanga soro katmeni ka qu'est-ce qu'on doit faire? Ok, RFO mi ansoro. Segu an entraîné un black abo an ani Côte d'Ivoire Coupe d'Afrique là. Segu. Segu sec. An ga ke chuko bela an manga ni entraîneur an manga bla. mais pour que tu que tata effectivement on est tous regrettés aujourd'hui. franchement entraîneur ma Mali bolona mu ya chemina foyena. An manga aller bla chuko shila. Parce que déjà, elle fait nous maîtriser Gabon, elle joue nous maîtriser Gabon. Ayu tabolo. Je ma atrani mundo Côte d'Ivoire, hein? Ne le bien foyena, akume dore faruka akute fembula aujourd'hui nous kumeni Coupe d'Afrique ta kadama. Parce que akulu don Gabon, joru redamo ko ñu don Gabon. Coupe d'Afrique dans la Côte d'Ivoire, ni Coupe d'Afrique à la Djeke. Georges même commence à 3 passes qui est battu que le mono. Avec un centre, il manque à ti. Il n'y en a pas. Voilà, défensif. Communication, défensive, numéro tiers. Défensif, t'es numéro fameux. Il y a Dokan à Dokan en couvert, à ti. Bon, Digi, das, il est trop timide à t'écrire à la défense. Attends, je vous place. Il faut dire là. Milieu du terrain, on a beaucoup de milieu du terrain, mais il y a qu'un milieu du terrain 6. On n'a pas un bon 6. On n'a pas un bon 6 qui récupère le ballon, qui donne à 10. 10 va dire attaquant à T. Parce qu'il y a un bon nécessité. Il va y avoir au équipe Rekan. Ok, on a né. Duruna, anga laturu. Ou quand je couloir de feu, on ne quand centrique ça parce que follow, elle me centrique, follow, elle me centrique. Bon temps chana ça. Le laturu là de il est sans cas centrique. Effectivement, il est cas centrique. Effectivement, c'est ça. Elle est positionné que quand donner bon, quand faut il nous est qu'à tout. Elle est au bout c'est ça. Il ka kuma tigɛ Zagalo ka kuma tigɛ e ma ye bi hali bi match la ni mɔgɔ min y'a jateminɛ Amerika côté ça monte très bien mais franchement une équipe qui a c'est l'état les gars on va nulle part. Dieu merci an yɛrɛ bɔra ka sɔrɔ ma humiliation grave ta sinon on a wallahi billahi une équipe allait nous humilier très fort. Plus que ça. Parce qu'on n'a pas de joueurs. Vraiment. On a c'est pour ça moi je ne voulais même pas parler de ces anciens. Ok, vas-y. On a des joueurs en fait. Salam alaikum à tout le monde. Bella Djelin Folino. Ne bah. Tantiana folie billet. En tout cas, moi, ce que j'ai examiné dans cette match-là, moi je pense que en fait, Jérôme Bambolo, mais mon a bla placé, mon te ka bla placé là. Bon, nous tika ke droit, on te se ka gagner quoi.
Depuis un 3 matchs qu'on a fait 3 matchs, un match ça va que Mali bi kataka nul drone là. Donc il y a un blocage. Blocage il n'y a pas de buteurs. Ou bien s'il y a des buteurs, ils ne sont pas mis à leur place. Donc au déato bi Amaseka, je pense que Amaseka gagne. Sinon, même à 10 contre 11, il y a notre buteur tout le monde comme ou Don R là. Antoumeseka gagné. Et en dehors de ça aussi, Foli Belebeleba Djigé, il a vraiment travaillé. Parce que Djigé Bimou Labo, ni Djigé Koumou Labo, ça m'a sur une humiliation totale. Parce que nous, on sait que Bidourou Biworo, on a deux Mali là. Donc le problème est que Mali, on a des joueurs, mais on n'a pas de marqueurs en fait. C'est des gens, on a besoin des gens qui vont marquer. Vas-y. Il faut jouer contre place. Là, c'est joueur de fond, il y a un moment genre à poste là. Pour moi, en fait, tout simplement, et Yves Bissima, wakati mna a jeune follow tard. Et puis, en général, non, il y a question de poser parce qu'il faut que je me joue place là. Il faut jouer que l'enfant est un majeur. Pour moi, depuis j'ai damné na Sinayo ni Gausu Jakite, en nene, depuis match damné na Olup Nangadou. Kulu bla attaquer la Kulu ça va. Aïe, il m'a pas famille. En bord de da, et le ko joueur ma joue place là. Ne voyez ni nga joueur même le moment joueur à poste là. Ben joueur à poste là. Ne fana be ke de jabiab na fo mbalmamso kana question posée mbalmamso comme ça ya hakinata de foko ne be ka hakinata de zakalo ne be ka analyse mais attends jabi moi même je vais répondre en fait parce que nous sommes là fait le quoi amba do go ballon fait mais pour que amu bon fil là quoi aura une question posée pour que aéro défaut faille quoi il y a pour que aéro défaut faille là pour que joueur ma se ou ira solo bon ils t'ont la clan analyse là donc comme ça après ni be conseil mu dit mais bon dima et puis ni frère c'est la femme faragan seulement bon faragan quoi tu vois dans la vie on connaît pas tout imaya musola kakoto là tchela kakoto là tu vois on connaît pas tout on apprend on est là pour décortiquer on est là bébé qui analyse défaut Nebeka mon fier, Nebeka analyse là, pour moi, depuis le début, en fait, Sinayogo, si on avait fait jouer Gaussou, depuis le début, avec Nen, avec Sinayogo, les trois ensemble, à tout ça, en permettant, c'est Bidou. Parce qu'en fait, ce sont des attaquants, ce sont des meneurs, en fait. Donc, nous, ça va, parce que Sinayogo, à chaque fois dans le match, je le voyais seul devant. Il avait besoin des gens autour de lui. À tout moment, là, dans les bidjigi, on fait les cas de fait pour que, parce que nous, on a big à ces gars quoi. Tu vois. Donc, du coup, pour moi, la problématique, bora y là, parce que bidon na tambolo, mon côté, mon c'est qu'à scénario demain, qu'à c'est qu'à bidon. Donc, nos témoins, il est seul là-bas. Obligé à baisser. Donc, et en deuxième position, je pense que Yves, il a joué, il a bien joué et tout, il mérite sa place. Mais pour moi, à partir du moment qu'il y a un carton jaune, folota, autant il y a un signal les entraîneurs bolo, à là, c'est un danger, c'est un match là. Soit ça passe, soit ça casse. Je le fais descendre, je mets quelqu'un d'autre à sa place. Surtout, il y a eu beaucoup de bruit à son nom actuellement au Mali. Kuma chama bika fo Yves Kola. Donc, il y a là-dedans, moi, bika joueur nous revendiquer, tout simplement, tu Yves Labodro Kola, de l'eau kera. À tout est origine tao. Les femmes, les ballons, les entraîneurs, nous on est ballon tant jusqu'à 16 ans, 17 ans. Génétique qu'on a là, tu vois, on apprend chaque jour. Si tu veux m'apprendre quelque chose, vas-y, je t'écoute. Mais nous on est les gars analyse de quoi. Voilà. Après Midjabi, sinon qui t'a critiqué? Zagalo, 2 minutes Zagalo. S'il te plaît. Ok. Morgan, à Benissou. Voilà, donc au fond, le panel sans vraiment folie baobé, nous mettons ma catapote en folie baobé. Bon, hacking la cour de donc quoi. Bon, n'est pas hacking la tadi, mais n'est boulot. N'importe entraîneur ka problème de quoi. Pourquoi mot faux? Parce que à bas de Tibini, on a joué en 6-7. 4-5-1. Depuis compétition d'Amena. Avec un jeu 4-5-1. Mais pourquoi entraîneur beau changer bi qu'à 4-3-3? C'est ça qui m'a même famille à Kera Odiye quoi. Parce que depuis avant la CAN, l'entraîneur bébé joué système D. Donc nous on a préparé avec 4-5-1. Donc, na fora et quart de finale et bien oui le mec 4-3-3 et mon frère vraiment au dépiné à 4-3-3 wallahi né 10 minutes de la Yengo Malibeti parce que adjati les Sénégalais comme un cas au milieu Sénégalais ont bâti le milieu trendy Sénégalais ont bâti le milieu trendy
Est-ce qu'il y a problème? Bon, nous, Tchekabouin, tu sais que Ambiseka Alvitri accusé parce qu'un capitaine, une première faute, carton jaune. Je n'ai jamais vu ça. Et puis, c'est des fautes-là qui n'est même pas une faute grave. Déjà, Bissouma, il est en danger déjà. Alvitri, Bissouma, il est en danger. Bon, le deuxième jaune, mais ça, c'est pas un deuxième jaune. Mais tu as un ballon dans ça. Mais ni Alvitri, pourquoi ils ont changé l'Alvitri hier soir? Bonne question. Mais c'est ça. Mais donc, en kana ko nyagami kata yoro la quoi. En ka alaji en yere fanfé et puis en ka ka Alvitri fenela taw du moi quoi. Parce qu'on tire tiarao. Wallahi. Ouais. Effectivement, c'est vrai. On tire tiaradi. Quand et ka jetimine depuis on ga premier match il faut que na bla bila on be ka jouer 4-5-1 de là. Mais je ne sais pas pourquoi l'entraîneur il a changé le classement quoi. Craqué 4-3-3. Wallah 4-3-3. Morgan, wallah 10 minutes ne match black quoi. Non malibeti. Malade blind quoi. Parce que vraiment c'est incroyable quoi. Jour de la fin ni nana kanabla parce que Eba Jetimine Côte d'Ivoire et Coupe d'Afrique nous on a joué 4-3-3 parce que l'entraîneur nigérien à trois bon c'est ça on dirait 4-3-3 là et mais anga offensif quoi du moins anga offensif quoi du moins trop quand Côte d'Ivoire bon entraîneur aller au 6e yelamadi à quoi bon on va jouer 4-5-1 mais tu vois, donc on est là pour le carnet final au 6e élément qui est 4-3-3. Ne devons pas de quoi. Ne me faire mon faux de quoi. Vraiment, merci beaucoup. Benitia Beni Bradi quoi. Merci. Merci. Ma belle analyse. Comment il y en a? Mais on a trouvé d'amour, on a trouvé d'amour. Me fait comme un kilem pour Adjigi Morgan. Ne me fait comme un conseil, c'est un conseil. Moi, je pense que et un entraîneur ou entraîneur choisi ou quoi que malien quoi ou quoi que malien bien quoi ou quoi que malien un joueur coro ou kuta walma mo ko be mali konna la kuta ou se ka dimi bo malila parce que be mali ka de kundo problème le mal là ou ba do faut quand même kam no fait donc vous nindi vous se ka kuma un joueur fait parce que la communication c'est très très important. Quand on voit l'entraîneur même s'exprimer, même en français c'est compliqué. Malien et même en français c'est compliqué. Comment il communique déjà? Ou bien communiquer on fait trop dit. Là c'est une belle question que moi je me pose tout le temps. Ça c'est de 1. De 2, pour moi, jeune joueur Bademba de Mali là, potentiel Bemouna, c'est-à-dire que façon Kanoubu du Sukuna, ma faut qu'on be façon Kanoubu du Sukuna. Mais je pense que sur 100% des sélections, 70% quand on a Bamako, Mali là quoi, Mali Bamako Dronte, mais Mali na région Bella, Outa, nous betara nous tra terrain ou nindi parce que nous be fait gagner, ils ont la dalle ou be on est bon sur là quoi. On est qu'à analyser. Donc du coup c'est que 30% ta joueur international ou là qu'on nous fera, toi nous fera une expérience internationale qu'on nous fera local quand. On a des très bons joueurs. Les Maliens savent jouer. Mais le problème, ça dépend de l'entraîneur. Tant que la fédération fait la jet, tant que les Maliens sont intéressés, Mali pour là a avancé, en fait fait. Et puis, quand on autorité, franchement, il faut que vraiment on commence à mesurer ça. Bec en abo, kabo, kapuma Mali tokola quoi. C'est-à-dire des gens qui vont sortir pour parler au nom des Maliens. Voilà, donc j'ai pas envie de rentrer dans ça, m'organiser un système de baronté de j'aime pas ça. Mais quand faut autorité, franchement, ou quand fait ok pour que Morochi Kanabo Kakuma embête la tournée quoi. Parce que n'a qu'à il y a des Maliens bédécou. Chaque Malien qui représente le Mali. Donc il est choix qu'il y a des Jamana Kunkankoui, ou Jamana Torobe Douala. Il faut bien réfléchir. Sanction quand tant comme Moro Kanabo Kakuma, Torona Sougou dans la quoi. Voilà, donc peace and love, mais bella jelen fo, comment man roni donna mo ronu gashla me aketo ni ke be. Merci beaucoup. Merci. Nado.
ne que ni karamɔgɔ sina ko de ka ko digilen bɛ ne la ni mɔgɔ ka ko digilen bɛ ne na bi joueur kɔni an b'u fo k'u barikada parce que a ma kɛ wolofaw yɛrɛ ka kuma a ma kɛ dɔm haramu y'an bolo a ma kɛ carton y'an bolo 1-0 masala alhamdulilayi 10 contre 11 o mun ka gɛlɛ Sénégal bolo Mali fɛ dɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala kana kɔlɔlɔ wɛrɛ s'u ma u bɛɛ ɲuman ka denbaya kɔnɔ bari tiɲɛ yɛrɛ la Mali fédération tɛ fédération ye a ye mɔgɔ filɛ sina ko ka quartier kɔnɔ policiers de bɛ kelen dɔ ka barrière da mɔgɔw ɲɛ ne ɲɛ b'o la réseau sanfɛ o mais tiɲɛ yɛrɛ la dɛ mori kirikira ninnu ka kuma caman caman kɔ tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ se mun na kɛ u k'o ta kɛ sa an yɛrɛ de sɛgɛnna ni turabudala ni mori kunta ninnu ka kuma bolo sinon jadi u kan ka ni policiers gɛn ka bɔ Mali armée kɔnɔ dɛ an mako tɛ ninnu na tuguni dɛ aw bɛ taa jɔ mɔgɔw ɲɛ mun na u m'u sago kɛ Nous sommes dans un pays de droit, donc c'est tout à fait policiers ninnu man ka taa nin fɔ u dafa ni ɲɔgɔn cɛ quoi bina bɛ ka défi kɛ an population dama de don policiers ta ko jumɛn de bɛ nin na u ka ni policiers ninnu gɛn ka bɔ a ka so i dusu bɔlen don tiɲɛ yɛrɛ la ne sina ko ni Morgan ma bɛ a b'a fa wallahi voilà i bolo de dusu kan o caman an ka jamana la quoi a caman an ka jamana la kuma saba tɛ ne bolo fɛngɛ i b'a fɔ mun jiginna sa o ye kuma min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ka fɛɛrɛ kɛ ka joueur locaux ta ka locaux ta parce que i b'a ye sira dɔ kɛ an cira Sénégal fɛ an ka joueur an b'a fɔ k'a fɔ k'u ye ballon ta u ma ballon foyi ta u ye défense dɔrɔn de kɛ attaquant foyi tɛ yen attaquant kelen dɔrɔn de bɛ yen Sinayoko kelen mɔgɔ kelen tɛ se ka équipe gagner fo bidonna tɛ jamana la Sinayoko kelen u bɛ faute k'a la a ye match fɛn fɛn jouer a 120 o match normal o a y'a bɛɛ temps plein na o tɔrɔ min bɛ fana b'a la koyi o tɛ policiers y'an tɔɔrɔ bi dɛ aw kuma bɔ mɔgɔw ni Sinayoko ka so ten bilayi policiers y'an tɔɔrɔ bi i y'a ye wa donc tiɲɛ yɛrɛ la dɛ an ka tiɲɛ fɔ kɛ joueur bɛ équipe bɛ défense travailler tiɲɛ don mais tiɲɛ yɛrɛ la fo attaquant fana ka k'i bolo ka taa bidon dɛ équipe mun na bidonna tɛ yen bidonna bɛ yen dɛ attaquant bɛ bidon kɛ bidonna ma yɛlɛ o nɛnɛ ninnu yɛlɛnna tuma Bilal Touré bɛ yen match ne bannen nin fɔ ka kuma santi di Bilal Touré ma o match bannen de a y'u ladon tuma jumɛn équipe kelen kɔnɔ quoi équipe kelen kɔnɔ bidonna mana kɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn ka cɛ équipe tɛ se ka taa yɔrɔ si quoi an ka tiɲɛ fɔ il faut que joueur bɛɛ de ka bidon match hali bannen défenseur n'a y'a sɔrɔ a ka don mais Mali la match bannen aw bɛ se cogo di k'a fɔ ko kuma de bɛ kɛ aw kan depuis n'i y'a fɛ na kɛ wagati min na depuis kuma min na carton jaune kelen dira Bissouma ma Bissouma kelen ka contrôle perdu depuis wagati u tun kan ka Bissouma labɔ k'a remplacer wallahi yɔrɔ la mɔgɔw bɛ k'o fɔ balimamuso mɔgɔw bɛ k'o yɔrɔ fɔ ma sɔn quoi n'o kɛra balontan na ça veut dire joueur bɛ carton jaune ta équipe kɔnɔna la i bɛ bɔ o tɛ o. Zagalo, mbɛ ka mun f'i ɲɛna dɛ n'an ka kuma contenu t'o f'i ɲɛna arbitre mana k'an contre la togo togo n'i y'a ye joueur ye carton ta a bɛ ka énervé a dun ka fɛngɛ rendu tɛ o bɛɛ ye a tɛ ka expliquer a don a tɛ forme ba la a dun kan ka remplacer de a la remplacer joona jani bɛ perdu o place la. Parce que n'an tun ni Sénégal tun continue 10 11 contre 11 na Sénégal tun tɛ se k'an ci parce que an tun b'a remonter et puis remplacement fana ma don joona. Si à Mali qu'on a problème ye moué doro ou ka fédération ti ka équipe nationale ka ti ba fo kam fenga mu ka tuganna iba fo ko ko mu ka tuganna ko nyona ke quoi beka la gafia beka ti hakili si ka recrutement normal ke ou ka boy yuruku ni mabu ko ina ka fo ko do ka million kele di do ka wa kemedi pour que ka se ka recruter ou ko dabla ka volontaire ou ta quoi tant que volontaire mataka ira ka fo ko mba feri kanga jamana la takanye tant que amakodi wallahi ala to malite kuputa. La force est Ali petini do flane Morgan attend et qui a commenté que volonté comme une forni c'est-à-dire jamana kanu be mo min dusubuna kana ga jamana représenter de wallahi il y a clé digi petini do la il va ronka petini inao billahi wallahi Morgan petini ga faso kanu ba dusukuna be c'est-à-dire be terrain femme be de mununu ko un enfant de 19 ans ou de 18 ans
Bila c'est-à-dire al nous ya interview c'est-à-dire avec kuma nyame ka faso kan ba dusukuna quoi anano drone de kama tout simplement c'est-à-dire on yere ka fédération kono mo de kanga choisir quoi minu rebe yala ka champion on nga joru be yoro mena c'est-à-dire ku su quoi est-ce que vous voyez joueurs locaux non ceux qui sont capables voilà ceux qui sont capables jamana kanu be minu dusukuna minu rebe se ka ballon yere jouer c'est ça on a besoin amogo bo drone de là que ça soit que logo wa minu jouer championnat ici ou là-haut je ne sais pas continent asiatique ou ni fengo Europe ya mo ka bladro minu be suit mais quand ni mana wuli dro compétition mana wuli dro kata joru fara nyon ka ça dit arrête ta do era minu rebe jouer Europe mina arrête ça do ta do minu rebe jouer championnat mina awre ka fle petit ni Watford petit ni même banque dépend na ma jouer depuis quand damene na ma jouer. Mais comment on peut expliquer ça? Mamadou, il s'appelle comment? Mamadou Morgan, il s'appelle comment? Madou Doumbia. Madou Doumbia. Madou. Il est très bon, c'est un zoro. En plus, il est costaud. Ah oui. Mais pourquoi ils n'ont pas fait jouer? On m'a joué. Ah non, mais franchement, c'est ça le problème en fait. Ça dit, tant que nous demandons la fédération qu'on a, fédération qu'on a tiré, on a signé qu'on nous fait un nouveau Malien qu'on a oublié si c'est fédération de ma bila Malien fait un peu Bamako. A qu'on a oublié de la fédération en Tibika, qu'à couper banque comme ça, un retour qui a oublié comme ça, ça dit amena force sur quoi. Ko benata série là quoi. Sinon comme ça, bila Malien bébé ça quoi. Un bébé ça. Quand sur Amakubuta. C'est ça. Wallahi. Non, mais c'est pas bien, Morgan. Morgan. Mali police wa Morgan. Aw beta sine ko so garder muna. Aw ga so de do wa ube garder kandido. Muna aw beta sine ko so garder. Ay bo mo ni so inche. 2028 mo tini dado Mali kan na tuguni. Nya doni bagade. Police wa yantoro bi de nga kumala Morgan ameta joueur yere ni jo no I17 mo onu utese ka I17 ka équipe la elewa ngolu jouera olu sebebe balontamo utese ka I17 ka équipe la elewa nenu yere de antoro ko tia yere la de fédération mo onu yere de antoro ko ku ka joueur kuntan choisir ko ye mo fa yere di anu ka classement Aïssa, on a joué la couille. Mais Siri de Bouka, Siri Kumbuka, parce que on a mort de Abedam. Malien de Yo et Moriba Auboro, Katakanu gagné, mais Morite Auboro, Krishito Lubolo, Katerorus ou Kele. Donc, vraiment, j'ai envie d'insulter quoi. Pour une fois, mais je me retiens. Qui coucou, gueule fermée, gueule boanga ballon tanko, et la nya new fait quoi. N'est pas boulot ngo bamako ga dimesenu aw munu tara sina ko so dala bi ana o mandimimbo aw ko nga chenchenke bitoni ngono ga essence kala ga almeti tige ga doala ka filis na ko so kono ni samplente o bomude o drone bomude akuma na biro wala be exploser de na fo bombe exploser to gamina aw ko ngani fo de nkumba do ngumeni video ke depuis kunu mba solution fo aw non Morgan violence dabla ça. Non, mais moi si t'as attaqué flagrant Mali de ta flagrant na be dala donc la force nous be client de la ça nous arnaqueur de quoi c'est pour cela on va fou est-ce que le cas le là quoi vous obligez de faire ce qu'a tête de là quoi tu vois parce que nous va rien de là ouais mais est-ce que ne faut la question de c'est ça ou c'est ça mais na ko funa jate mine quoi hein. Est-ce que nous bora ko mana wana kan nous fo ni mo ma tu vari ou damne mais nous bora ka kuma ni nous tara ko rebi u bolo o lu bolo de ou te mo jagwa ko mo ka wallahi zagalo tu sais ibaron on dirait que ira dien mo là vraiment que on était vraiment compté sur ces gens là en fait franchement parce qu'il faut rien en fait. Il faut rien. Moi, personnellement, c'est pour cela que ça dit, voilà, moi, personnellement, moi, je voyais qu'au niveau des fédérations, voilà, je voyais que ça là-bas. Voilà. Depuis ce moment, il y a 100 millions de francs. Il y a 100 millions de francs. Il y a 100 millions de francs. Des tasuma qui sont andala. Sinon, il y a des dari kato agazirina. Voilà, bless la nous. Voilà, tout. Voilà, tout.
Tani bɛ bɔra k'i daga sigi an da la e n'ala de bi ballon yɛrɛ bɔra jigi kɛrɛ wo fɛ est ce que nin ye ballon yɛrɛ ti ballon nalen bɛ cɛ bolo a ka tila ka bɔ a kɛrɛ wo fɛ e n'ala na kira cɛ ni ala ne y'a fɔ sa a bɛ sɔn ne ka kumakan ma sa sinanugu y'an ka joueur siri a taara mun do dugu jukɔrɔ dɛ u kana to yen n'a ma taa a bɔ dugukolo jukɔrɔ walayi ni joueur ninnu a t'u ye tuguni a tant que n'a ma bɔ dugukolo jukɔrɔ a t'u ye tuguni a t'u ye tuguni a ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ kojugu ni fɛnw b'u la parce que u ka baara dɔ de traqué dugukolo jukɔrɔ baaraw ɲɛna après problème ni fɛnw b'u da la mun y'a baara kɛ a dɔw bɛ balo la a dɔw t'a yɔrɔ dɔn a dɔw sara k'a to yen a tant que n'u ma taa bɔ dugukolo jukɔrɔ ou bien ka taa gengene bɔ yiri la n ka cɛ non jamais de la vie an bɛ dugawu de kɛ joueur ninnu ye dɔrɔn sinon joueur ninnu ani joueur ninnu an t'u ye tuguni a bɛna sigi k'a lajɛ a bɛna lajɛ a ma ɲi dɛ ka taa fɛn dɔ dugu jukɔrɔ bɛ ka taa fɛn genge yiri la n'a ko ɲɛna i bɛ taa bɔgɔti de o ko bannen i bɛ. Ok Zagalo si je te comprends bien Sinayogo taara fɛn min don dugu kɔrɔ donc a ko kun ka ɲi quoi c'est ça si je te comprends bien. Non a ko kun ma ɲi dɛ a ko kun ma ɲi parce que a y'a kɛ ko min kama non a y'a kɛ ko min kama masala ani sahaba bɛɛ. Ibarane ni mɔgɔ min contrôle min na. Ma fɔ ko Sinayogo ye Mali la gagné dɛ. Zagalo Ibarane ni mɔgɔ min contrôle min na i b'a dɔn olu tɔgɔ di. Voilà, nous nous contrôlons la mina parce que nous avons jamana image de tien quoi. C'est ça qui me fait mal au fait parce que c'est des gens qui n'ont rien dans la tête au fait. C'est des gars, on dirait des gamins au fait. Tu vois? Parce qu'il y a des choses ça se fait pas. Attaquer raison publiquement qu'en fait. Majoritairement de ces gens-là, moi-même je suis villageois, mais majoritairement de ces gens-là, c'est des villageois. Ils n'ont rien dans la tête, ils pensent pas au fait de gravir. Franchement. Mais c'est pas bien, voilà. Parce que nous FIFA bi sɔn ka bɔ k'an sanctionné nous na entra Europe n'an ye kuku in ta ka sɔrɔ ala de ko k'an b'a ta mais ninnu bɔra k'u da don a la n ko FIFA bɛ sɔn ka an sanctionné k'a fɔ k'an taara maraboutage ni fɛnw de kɛ k'an da don hali ni ala kun ko ko anw de tun ta ye ɲinan kuku in ye o kosɔn. Zagalo, est-ce qu'il va calmer Ali France Média au Kumanaka que l'État malien a payé un marabout pour que le Mali puisse avoir le couple. Voilà, ils ont parlé dessus. Ils ont parlé dessus. Je te jure. Et pourtant, ça n'a rien à voir avec l'État malien. Est-ce que vous savez ça? À cause de ça, seulement, Sinayogo doivent aller en prison. Est-ce que vous savez ça? Et puis tous ceux qui l'ont accompagné, ou bien quand la prison là-bas. Parce que ils ont ça, il y en a qui imaginent quoi de moi je pense que ça dit moi je pensais que c'était sur le TikTok ici hein. Mais même les médias français ils ont pris. Voilà non mais allô Enyabala Mali qui est la Mali jura de Mali anga qui est Mali jura de au jeu là yere c'est 10 contre 11 Sénégal est quand il joue minani beba longa fo Sénégal quand en yere beba le long allez te fin c'est dit 10 contre 11 ballon bana 1-0 qui est là anu jura ni Sénégal 11-11 au Cameroun oui bi sabale ke Burkina là bisaba o y'ale dama c'est dit anu yɛrɛ a dusu suma o burkina joué lagala to o ma fiyɛ dɛ Sinayogo ye penalty sɔrɔ o ma fiyɛ dɛ i ka kuma latigɛ tɛ Ibe aw ka gardien de man ɲi différence ye min ye Mali gardien de ka ɲi jigi de ka ɲi quoi aw ka joueur tun bɛ ka ballon ta u tun bɛ ka ballon sɔrɔ depuis gardien ka ɲi mais an ka défenseur fana bɛ se ka dɛ gardien kelen tɛ se ka fɛn dɛ ka fɔ ko k'an sera an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn Machi fanba yɛrɛ bɛɛ tun bɛ mɔgɔ bolo Machi fanba yɛrɛ bɛɛ tun bɛ mɔgɔ bolo jigi ari Machi tɛmɛnen na ni ye kule la n t'a dɔn n'a tun bɛ ka remarquer o a tun bɛ ka kuma yɛrɛ de ka kule a b'a fɔ a bɛ taa ale de tun bɛ ka ballon ta ka ballon dégager à chaque fois n'ale tun tɛ sisan tun b'an sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka kasange labɛnna ala k'an kisi a ma walayi bilayi défenseur ɲɛnama tun t'an bolo le problème est quoi Jigi, k'a fɔ k'an bɛ Jigi détester, moi personne ne t'a détesté dɛ, ne t'a détesté. Depuis quand tɛmɛnen si vous vous souvenez bien, a tun bɛ Selimani Ala la terrain kɔnɔna la ko k'a blessé len don.
depuis o wagati a blessé no a dɛsɛra ka kɛnɛ a bɛ sɔrɔ blessure gɛlɛnman de b'a la et dans ce cas ni mɔgɔ blessé no tantɔ aw t'a bila match la match min c'est très intéressant parce que an ka taga ɲɛfɛ o tun bɛ nin match ne bolo donc aw kun man kan ta k'a yɛlɛ il fallait le remplacer par quelqu'un d'autre quelqu'un qui est gravement blessé aw b'o bila jeu kɔnɔ ko o kan ka récupérer est ce que récupération ye nin match sugu kɔnɔna ye wa. non balimamuso a défaut bɛ jigi fana la n'i y'a dɔn i blessé no i b'a fɔ entraîneur na i t'i jouer a di collègue ma u tɛ se k'i sigi k'i la jouer jagoya. oui mais ne ye ɲininkali ko la o don na ko ni blessé don ko entraîneur b'a fɔ k'i ka yɛlɛ entraîneur de b'a choisi sisan i ka yɛlɛ ko pour récupérer sur le terrain est ce que c'est un match là où un joueur doit récupérer an ka tiɲɛ fɔ. non balimamuso mɔgɔ min y'a f'i ɲɛna f'a tigɛ ko nkalon don. non nkalon tɛ olu ye joueur yɛrɛ de a dɔw yɛrɛ bɛ yan n filɛ k'a dɔn olu ye balontannaw yɛrɛ de. ayi n'u y'a f'i ɲɛna ça veut dire que blessure ɲɛna. mais i ye kan tɛmɛnen kɔnɔna ye Zagalo i ye kan tɛmɛnen lajɛ yɔrɔ. non ne tɛ e ye cɛ Mali ne t'a lajɛ. e t'a lajɛ e bɛna sɔsɔ mun na sisan Zagalo. non o tɛ sa o tɛ non ni match banna de après ne bɛ match. Bakari ko par hasard i bɛ par hasard. n'a banna mɔgɔ fɛn bɛ kuma ni match ko in na an bɛɛ y'a lajɛ an tɛ hasard ko kuma la yan koyi an ye min ye an b'o de fɔ. ani depuis e m'a faamu sa e m'a faamu sa ne ye supporter min ye quoi ni bɛ Mali fɛ quoi ni Mali bɛ ka jouer hali ni ne tɛ k'a lajɛ n'i y'a f'i ɲɛna ne tɛ se ka surafana don a don tellement kɔnɔ mɔlen don. a bɛ comme si ni ne yɛrɛ bɛ effectif la quoi depuis a semaine ne kɔnɔ de bɛ mɔ quoi tellement